26e épisode officiel du podcast présenté par Banima Sokoba et Nathaniel Dameli. Nin ye an ka podcast sendaɲɛ 26nan ye min bɛ lase Banema Sogoba ani Nathaniel Dameli fɛ. Verset du jour du 18 février 2025. Sophonie chapitre 3, le verset 17. L'Éternel, ton Dieu, est au milieu de toi comme un héros qui sauve. Il fera de toi sa plus grande joie. Il gardera le silence dans son amour. Il aura pour toi des transports d'allégresse. Bi tarata don février kalo tile 18 san 2025 an ka verset kalanta ye Sophonie sura 3 verset 17. O b'a fɔ ko matigi i ka Ala bɛ i cɛma, i kisiba barikaman don, a nisɔndiyalen na sewa i kosɔn, a na a makun i ka kanuyaba kosɔn, a na ɲagali ka dɔnkili da i ko la. Dieu est toujours présent au cœur de notre vie, veillant sur nous avec amour et puissance. Ala bɛ an ka ɲɛnamaya camancɛ la tuma bɛɛ. A bɛ a janto an na ni kanuya ani sebaya ye. Ce verset souligne 3 vérités essentielles. Dieu est notre héros qui sauve. Il nous aime avec une affection profonde et il trouve en nous une immense joie. Yen barikama saba bɛ sɔrɔ yɔrɔ kalannen la. Fɔlɔ, Ala ye an kisiba barikama ye. A filanan, a bɛ an kanu ni kanuyaba ye. A laban, a nisɔndiyalen sewalen don an kɔrɔ. Il n'est pas un Dieu distant, mais un Père qui se réjouit de nos progrès et nous soutient dans chaque difficulté. Ala tɛ min mabɔlen don an na, nka bɛ nisɔndiya an ka ɲɛfɛtagaliw bɛɛ la, k'an dɛmɛ an ka gɛlɛyaw bɛɛ la. Cette promesse nous montre que même dans les moments de doute, nous sommes constamment entourés par un amour silencieux mais puissant et une joie divine qui surpasse toute compréhension humaine. Ni layidu bɛ a yira an na ko hali lasiga waati la an lakanalen don ni a ka kanuya yebali barikama ye ani nisɔndiya min bɛ tɛmɛ hadamadenw ka faamuyali kan. Aujourd'hui, reposez-vous dans cette assurance que Dieu vous chérit et vous célèbre. Bi, i ka i lafiya o jigiya kɔnɔna na. Ala bɛ o min ɲɛnamaya an ta fan fɛ. Avancez avec confiance, sachant que l'Éternel combat pour vous. Vous relève et vous enveloppe d'un amour qui transforme chaque étape de votre vie en un témoignage de victoire. Taa ɲɛ ni danaya ye, k'a dɔn ko matigi b'i ka kɛlɛ kɛ, k'i kɔrɔta ani k'i datugu ni kanuya ye. O min bɛ kɛ ɲɛnamaya yɔrɔ bɛɛ yɛlɛma ka kɛ barikadali ye. Podcast présenté par Délivré par Christ, l'évangélisation par la musique. Laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru ɲuman fɔ ni fɔlikanw ye.